Sɔgɔmadunu jɛmukan kanubagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ waleɲuman dɔ foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw minnu kelen don k'aw ka jabaraniw mɛnɛ sisan ni o ye Seri Fila Tele jabarani ye n'aw sigilen don n'aw bɛ ka nin jɛmukan dumanba in ale ɲɛmada nin sanga in kɔnɔna na ni o de ye sɔgɔmadunu ye jɛmukan in an b'aw hakili lajigin k'a fɔ ko a bɛ bɔ ka yira aw la tɛnɛn ka taa bila alamisa de la nɛgɛ kaɲɛ 10 ka taa bila kaɲɛ 11 na jɛmukan in kɔnɔ an da bɛ se fɛn caman ma minnu bɛ se ka kɛ aw bolo nisɔndiya ani nimisi wasa ye fo aw sigiyɔrɔw la o siratigɛw fɛ an b'a fɔ ka bisimila ni ye o jɛmukan kofɔlen sɔgɔmadunu wale de dabɔtɔ ye ayiwa yana an ka don jɛmukan yɛrɛ baabu kɔnɔna na an ka tezara ni o y'an dɛmɛbaa jɛkulu ye olu de b'a to ja in bɛ se ka carin ka yira aw la olu ka dɛmɛ de b'o kɛ donc an bɛ segin ka taa an ka technicien fan fɛ Mohamed Keita ni tezara premier labɛnnen don an bɛ ale furu ka sɔrɔ ka segin ka don jɛmukan kɔnɔ ka se ka na nisɔndiya di kanubagaw ma Amona e ka ni den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ ni nɛnɛ bara ni bɛɛ ni ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise kilo nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko ja te zara tew ka te de ye a bi san bi saba bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye ala tezara siga tɛ nin na fewu tezara an bɛ tilen o de fɔ ye sanga ni wagati kɔnɔna na n ko farifoni ani nisɔndiya o de don n'i ye ale min tile journée kɔnɔna na i ka baara fɛn fɛn n'i b'a kɛ tile journée o kelen kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen bɛ k'i bolo nimisi wasa ye barika da kan tezara ani a maɲɔgɔnlanw de bɛ ɲɔgɔn na minnu bɛ farifoni ka galabu kɛnɛya ayiwa an b'a fɔ lamɛnbaa jɛkulu ɲɛna aw bɛɛ lajɛlen ka tezara ani a ɲɔgɔnna tɔw olu bɛɛ lajɛlen kɛ aw taama ɲɔgɔn ye n'ala sɔnna aw tɛ fɔ aw jigi kɔ o siratigɛ kelen na hali bi an ka to nin nisɔndiya kelen ale kɔnɔna na ka se ka an ka bi tile journée daminɛ nisɔndiya ani nimisiwasa kɔnɔna na an bɛ segin ka taa an ka technicien fan fɛ min ye an ka zigiridalaw ye olu farala ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko groupe sanima mɔgɔw u ye fasa dumanba da an ka ba Maliba la ni o ye an faso Mali ye an b'o fasa dumanba in fana ɲɛmada dɔɔni ka sɔrɔ ka segin ka don jɛmukan kɔnɔna na kokura uhibul watani min al iman un peuple un but une foi
Tɛmɛni ka an b'an ka digiri sorofe kɔnɔw fo ni musoba minnu farala ɲɔgɔn kan ka se ka ni fasa dumanba in da an faso la kɛrɛnkɛrɛnya la an faso ka yɛlɛma hɔrɔnya tali fasa an b'u fo k'u barikada u ye min fɔ siga foyi t'a la namara o tɛ bugu jɔ fan si fɛ hali ni namara ye bugu min jɔ namara bɛ tila k'o bugu kelen ci o bɛ min na malidenw an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka koto ɲɔgɔn ta la an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔw an k'u fana jukɔrɔma don don barikada kan ɲɛmɔgɔ ninnu u bɛ baara la an kɔ mɔgɔw de ye o b'a yira k'a fɔ faso in an bɛɛ lajɛlen ta don ɲɛmɔgɔw kelen ta tɛ an yɛrɛ ta don an ka fara u ka k'u jukɔrɔma don don yaasa u bɛ baara ɲuman minnu na su ni tile olu ka se ka ɲɛ u bolo an ka jamana a ka se ka lafiya an jamana kɔnɔdenw anw yɛrɛ fana ka lafiya sɔrɔ barikada kan ni jamana in ma lafiya an ka jamana kɔnɔdenw ka lafiya sɔrɔli o ma nɔgɔn dɛ n'an farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na a ka ca ala fɛ an bɛ min nɔfɛ an faso la a bɛ se ka kɛ o ye ayiwa bi an bɛna kuma babu min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ye babu nafamaba ye ni maa min bɛ fiɲɛ mini fiɲɛ ni maa min b'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a nafa ka bon an ka du kɔnɔna na a nafa ka bon an ka sigidaw kɔnɔna na nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'i donna du caman kɔnɔ mini fiɲɛ in i man teli k'a ye du kɔnɔnaw la tuguni o kama an bɛ fɛ k'an da don o babu in de la yala mini fiɲɛ minnu tun b'an ka du kɔnɔnaw la an tɛ k'u ye sisan nɔ yala nafa dɔ bɛ a la wa ani a gɛlɛya fana bɛ se ka kɛ jumɛn ye lamɔ kɛcogo kan an tun ye wele bila maa kɛrɛnkɛrɛnnen man kan ka sanga ni lahalayaw ni daruyaw ye a tigi ma kɛnɛ sɔrɔ nka aw ni anw a y'aw sagɔlen to jabaraniso mandi la ni o ye Sherifila tele ye sɔɔni nɛgɛjuru sira bɛ labila aw ye aw bɛ se ka weleli kɛ k'aw hakilinata di nin babu nafamaba in kan ni o bɛ tali kɛ mini fiɲɛ a nafa ani sisan a tɛ ka ye an ka du kɔnɔna na yala kɔlɔlɔ bɛ o la wa an bɛna an da don o babu in de la ka se ka o walawala aw ye nka yan'o cɛ an b'a dɔn k'a fɔ kanubaga caman sigilen don u bɛ fɛ ka bɔ kunpanna bi kunnafoniko a taabolow la o b'a to kunnafoni balan an b'ale dayɛlɛ kanubagaw ye ka sɔrɔ ka na an ka babu dayɛlɛ yaasa aw ni an ka se k'an hakilina falen falen fiɲɛ ale kunkanko la ayiwa bi kunnafoni balanko la n'an ye jamana ka fasiri ta ni o ye esɔri ye n'an ye esɔri dayɛlɛ an bɛ kunnafoni teliman dɔ da jamana kɔnɔdenw tulo kan ni o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛncɛnkan jamana saba jɛtɔn ni o ye AES ye olu bɛna jabaraniso kɛrɛnkɛrɛnnen min bila sen kan ni o ye télévision de l'AES ye maa minnu tun bɛ fɛ k'u kanbɔ jabaraniso in baara nɔfɛ sa ni o ye candidature ye ko u ka gafew ni o y'u ka dossiew ye olu minɛli a kun fɔra k'o bɛna jɔ tarata tɛmɛnen nka ka sanga ni baara in nafa ni a y'an ka
ye dɔ farala délai kan ni o ye k'a mɔnɔbɔ ko kura ye nin kɛra ka bɛn ni kunu de ye kunnafoniya in carina kunnafoniya carina ministre yɛrɛ min fɛ sa o de ye kunnafoni diko ministre an ka jamana kɔnɔ ni o ye ministre de la communication de l'économie numérique et de la modernisation de l'administration ye ni ale alhamdu ag ilien ye ale ye kunnafoniya lase jamana kɔnɔdenw ma kunu k'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ maa minnu tun taru ka sɛbɛnw bila jabaraniso kɛrɛnkɛrɛnni ni o ye AES jabaraniso ye ale ye baara nɔfɛ ni o ye candidature ye ko a kun fɔra ko dossier ninnu minɛli kɔni ko a bɛna jɔ ka bɛn ni tarata tɛmɛnen ye novembre kalo tile 18 san 2025 nɛgɛ kaɲɛ 16 waati nka ko ka sanga ni baara ninnu nafa ye ani ɲɛmɔgɔw ka laɲini ko dɔ farala a mɔnɔ kan a mɔnɔ bɔra kokura ko dossier minɛli kɔni bɛ to sen na sa fo ka taa se tarata nata ma décembre kalo tile 2 san 2025 heure kofɔlen na ni o ye nɛgɛ kaɲɛ 16 waati ye ko dossier minɛli bɛ jɔ o la ko ni kɔni hakilina ye ni a taara kunnafoni diko ministre fɛ a kun de ye yaasa jamana kɔnɔden fanba minnu bɛ fɛ ka baara kɛ ni cakɛyɔrɔ kofɔlen na ni o de ye AES ka jabaraniso kura min bɛna bila sen kan u ka se ka u ka gafew kɔni labɛn cogo ɲumanw na yaasa u kana se ka fɔ u jigi kɔ cogoya min na ko nin télévision kura in ni o ye télévision AES ye n'a bɛna bila sen kan ko a baara bɛna kɛ de yaasa jamana kɔnɔdenw ka se ka kunnafoniya kɛnɛ kunnafoniya jɛlenw u ka se k'o sɔrɔ AES yɛrɛ gun kan ka sɔrɔ maa m'u hakili ɲɛnamini maa m'u hakili bisi basa kunnafoniko nasira fɛ ko faamuyaliko ɲuman o kɔni ɲininen don ministre ka bataki in kɔnɔna na nin ye Magan Sisoko ale ka fasiri ye min sɛbɛnna essor maaw fɛ ka sanga n'u ka sɔgɔmada in na bɔli ye an bɛ to essor kelen in kɔnɔna na kunnafoniko nasira fɛ hali bi an bɛ taa tajiko binankun kan an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni tun ye bolonɔbila sɛbɛn dɔ kɛ juma tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la tajiko kun kan u ni taji donnaw ka kuluba kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye GMPP fo ka taa se GPP ma u ye tɛgɛnɔbila sɛbɛnkaw ni ɲɔgɔn cɛ min b'a to tajiw mana doni ka na Mali jamana kɔnɔna na u dédouanement ni o ye u papier kow ɲɛnabɔli ye douane kɔnɔna na olu baaraw ka se ka latigɛ tile kelen kɔnɔna na 24 heures a bɛ n'a fɔ ko baara in kɔni bɛ ka lawaleya barika d'a kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko citerne 114 olu de sera ka labɔ citerne 110 wala olu de sera ka labɔ citerne 114 cɛla tile kelen o kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko waliya min taara an ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'a bɛ ka kɛ tari kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ministre min ka baara ɲɛsinen don usine ko ani jagoko ma ni o ye Musa Alassane Diallo ye kunu ale tagara kɛrɛnkɛrɛnnenya la OMAPU o dagayɔrɔ kɔnɔna na fo ka taa se douane kuru ma ka se ka t'i ɲɛda baaraw la waliyaliko ɲuman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolonɔbila sɛbɛn min kun kɛra juma tɛmɛnen an ka jamana gouvernement ani taji doni kuluba ninnu fɛ i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na ni o bɛ tali kɛ groupement des pétroliers kɛrɛnkɛrɛnnenya la GMPP ani GPP o tɛgɛnɔbila sɛbɛn kun kɛra de yaasa taji doni mɔbiliw n'u sera Bamakɔ yan nɔ u dédouanement ka se ka teliya yaasa dɔ ka se ka bɔ maa jɔta la station kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko baara in kɔni k'a bɛ ka bɔ a sira fɛ barika d'a kan ko a yira k'a fɔ citerne 114 de kun nana nka citerne 114 cɛla ko kunu citerne 110 olu kɔni sera ka bɔ joona ka se ka station kɔni olu lasɔrɔ ko ministre kɔni a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la taji doni cɛkɛda fila in ma ni o ye GMPP fo ka taa se GPP ma u ka baaraw kɔni lawaliyaliko ɲuman na ani u ka layidu timɛli ni a bɔra a sira fɛ barika d'a kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɔlɔ ko taji doni mɔbiliw tun mana se OMAPU kɔnɔna na u ka baaraw kɔni tacogo ni o ye dédouanement ye k'o tun bɛ se ka taa tile 3 fo ka taa se tile 4 bɔɲɔgɔnko ma nka ka sanga ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ hinɛ an'u makari minnu bɛ jamana ɲɛmaaw la nin waati ninnu na barika d'a kan jamana kɔnɔna na n'i kun bɔ fan o fan fɛ i na jamakulubaw de jɔlen sɔrɔ taji feereyɔrɔw la ni o ye station ye yaasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya caman ka bɔ o jama in na station kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw y'a laɲini o de la ka se ka baara nɔgɔya taji donnaw bolo k'a kɛ dédouanement kana tɛmɛ tile kelen ka bilen n'u nana baaraw bɛɛ lajɛlen ka latigɛ papier kow bɛɛ lajɛlen ka sabati ka bɛn ni tile kelen yaasa citerne ka doni ka bɔ ka se ka se station kɔnɔna na caman ka se ka bɔ jama la o de ye baara in yɛrɛ a laɲiniba ye an ka jamana ɲɛmaaw fɛ o siratigɛ fɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen fana kɛra douane yɛrɛ ɲɛmaaba fɛ ni o ye inspecteur général Amadou Konate ka ɲɛsin hali bi taji donnaw ma a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw fana ma u ka muɲu na ani u ka sabali la jamana ɲɛmaaw kɔrɔ a y'a yira k'a fɔ ko nin waati ninnu kɔnɔna ko OMAPU hali n'o y'a sɔrɔ u bɛ baara la
su fara tile kan u ma jɔ nka hali bi ko a ɲinini d'u fɛ u ka caman fara cɛsiri kan yaasa an tun bɛ cogo kɔrɔ min na tajiko binankun kan an ka se ka sigi o cogo kɔrɔ la i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw y'a laɲini cogo min na ko yanni alamisa nata cɛ ko baara bɛɛ lajɛlen ka bila sen kan yaasa alamisa nata taji tun bɛ doni cogo min na kɔrɔlen ka se station kɔnɔ maaw tɛ jɔ aran o baaraw k'olu ka se ka daminɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka alamisa nata yira an na baara kofɔlen min fɔlen filɛ nin an ka jamana ɲɛmaaw fɛ a ka se ka waleya ten yaasa jamana kɔnɔdenw ka se ka lafiya sɔrɔ Fatumata M Sidibe ale ka fasiri sɛbɛnnen don an y'a bɔ esɔr mɔgɔw olu ka sɔgɔmada in na bɔli kɔnɔna na ali bi kunnafoni ko nasira fɛ an bɛ indépendant ta ni o ye kanabila ye n'an ye indépendant ta min bɛ tali kɛ an ka jamana mɔbiliba bolilaw olu kɔni ye kɛnɛya sɛbɛnkura sɔrɔ min bɛ to u ka furakɛli bɛ se ka nɔgɔya u bolo ka sɔrɔ u ma wari caman bɔ kɛnɛyaso kofɔlen ninnu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ kɛnɛyako ministre la ni o ye ministre de la santé et du développement social ye médecin colonel major Asaba Jalo Touré alamisa tɛmɛnen novembre kalo tile 20 san 2025 ale kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya sɛbɛn dɔ bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko carte du régime d'assistance médicale kɛrɛnkɛrɛnnenya la Aramed kɔni carte o taara k'o di an ka sirabakan bolilaw olu ka chauffeur olu ma yaasa u bɛ se k'u ka furakɛli kɛ lafiya kɔnɔna na kosɛbɛ a yirala k'a fɔ ko nin baara in bɛ don baara kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔnɔna na o de ye kɛnɛya maaw u ka sigiba kɛrɛnkɛrɛnnenya na AMAM maaw olu ka san sigiba ta ko 24 ni o ye u ka session du conseil d'administration ye o baara bolodalen kɔnɔna de don nin kɛnɛ in kan Asaba Jalo Touré ka fara a cakɛɲɔgɔn ministre ka min ka baara ɲɛsinen don baara ko ani fɔɲɔgɔn fɔbɛn ni cɛbɛn sabatili ma ni o ye ministre du travail de la fonction publique et du dialogue social ye olu de fila tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko u ka nin baara in a kun de ye ka se ka u ni chauffeurw yɛrɛ ka bolonɔbila sɛbɛn dɔ o kɔmaseginw kɛ barika da kan a yira k'a fɔ ko novembre kalo tile 13 tɛmɛnen an ka Mali gouvernement ani Mali sirabakan bolilaw u y'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn dɔ la sɛbɛn min b'a to an ka sirabakan bolilaw u ka kɛnɛya o baaraw bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔna na o de ye jaabi ye nin ye ka se ka Aramed o carte ta k'a d'u ma Aramed carte k'aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ komi ni amu carte b'i bolo barika da kan ni ale b'i bolo n'i sera dɔgɔtɔrɔso ba fɛn fɛn na Mali jamana kɔnɔna na i bɛ se ka furakɛli kɛ n'a ye musaka nɔgɔ na o carte in de taara k'o di Mali sirabakan bolilaw ma an ka kɛnɛya minisiri fɛ ko hakilina in a kɔni kun ye ka se ka chauffeurw kɔni u sɔrɔ nalido ani k'u ka lakana sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati laban ninnu na minnu kɔni tun bɛ ka taji doni ka na Mali jamana kɔnɔna na ni u joginna taji doni senfɛ siraw la olu ka kɛnɛya ɲuman o bɛ se ka sabati cogoya min na ka fara u ka apparentis olu kan minisiri kɔni a ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana minisiri ɲɛma olu minnu ye fɛɛrɛ kɛ ka se ka nin baara ɲuman in bila sen kan min b'a to an ka chauffeurw u ka kɛnɛya ko o bɛ se ka sabati an ka kɛnɛyasobaw kɔnɔna na ka sɔrɔ u ma wari caman bɔ a y'a yira fana k'a fɔ ko nin waati ninnu na ko maa minnu kɔni joginna tajidoni senfɛ k'u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli ka taga u ka Aramed ni o bɛna kɛ kɛnɛya sɛbɛnkura y'u bolo min b'a to u ka kɛnɛya bɛ se ka sabati kɛnɛyasow kɔnɔna na ka sɔrɔ u ma wari caman bɔ k'u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli ka taga carte kofɔlen minɛ yaasa ka se ka t'u ka furakɛliw kɛ hali bisa ko ministre du travail ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin bolodi ɲɔgɔnma baara min filɛ nin ye Mali sirabakan bolilaw ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ hali bi ko baaraw na kɛ a kan yaasa baara bolodalen kura minnu bɛ se ka kɛ wasa ye an ka sirabakan bolilaw chauffeurw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu baaraw olu ka se ka waleya hali bi ST ale ka fasiri sɛbɛnnen don ka sanga ni indépendant mɔgɔw ka sɔgɔmada in na bɔli ye o la hali bi an bɛ to kunnafoni ko binankun kan ka sanga ni tajiko gɛlɛya ye Mali jamana kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko Faransi jamana ale kɔni kelen n'u ka wele bila hali bi a ka lasigidenso min bɛ Mali jamana kɔnɔna na n'o ye ambassade ye o maaw ma u ka se ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na nka ko waati kelen fana na i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ Russie faba la Moscou ko Russie jamana maaw kɔni kelen n'u ka cɛden dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Afrika Corps cɛdenw olu kɔni cɛ ka na Mali jamana kɔnɔ minnu bɛ ka an ka taji doni mɔbiliw citernes olu kɔni lakana sabati ni o ye escorte ka se n'a ye Bamako faba kɔnɔna na ko laseli in kɔni kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ Faransi jamana y'a yira k'a fɔ juma tɛmɛnen ko u ka lasigidenso ni o ye ambassade o min bɛ Mali jamana kɔnɔna na ko o cakɛla 2 ko olu kɔni ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na k'u ka sanga ni lakanabaliya ye Mali jamana kɔnɔ ani tajiko gɛlɛya ye i b'a ye k'a fɔ ko kunun tɛnɛn novembre kalo tile 24 san 2025 ko
ko o ma ko fɔli nunu kɔni bɔra ambassade kɔnɔna na ko i b'a ye k'a fɔ nin waati nunu na ko Faransi jamana kelen tɛ barika da kan jamanaba caman olu kɔni ye laɲini kɛ nin waati laban nunu na ka sanga ni gɛlɛyaw ye Mali jamana kɔnɔ n'o dɔ bɛ tali kɛ lakanabaliya gɛlɛya fo ka taa se tajiko gɛlɛya ma k'u ka jamana kɔnɔdenw kɔni ka se ka segin u ka jamanaw kɔnɔna na o jamana dɔw bɛ tali kɛ États-Unis jamana Royaume-Uni fo ka taa se farajɛ jamana caman ma ani Pays-Bas mɔgɔw Allemagne o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ olu y'a yira k'a fɔ k'u ka ressortissants u ka lasigiden minnu bɛ Mali jamana kɔnɔna na k'olu ka se ka segin nka ko kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye min a kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ waati minnu na ni jamana ninnu bɛ k'u ka jamana kɔnɔdenw wele ka segin ka bɔ Mali jamana kɔnɔ o waati kelen na Russie jamana k'olu kɔni kelen don k'u ka cɛdenw kɔni bila ka na Mali jamana lakana sabatili la ko novembre kalo tile 20 tɛmɛnen a yira k'a fɔ ko Russie kɛlɛkɛcɛ dɔw bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ ma ko Africa Corps olu maaw kɔni nana Mali jamana kɔnɔna na ka se ka citernes kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'olu lakana sabati ka bɔ taji donni yɔrɔw la ka don n'a ye Bamakɔ faba kɔnɔna na yan nɔ a yirala k'a fɔ ko n'i y'a maa min ye kɔlɔsili kɛ nin waati laban ninnu na ko taji donni mɔbiliw kɔni bɛ ka lakana bɛ ka sabati finitigiw fɛ ka don Mali jamana kɔnɔ ka sɔrɔ gɛlɛya ma kɛ citernes ma jeni k'o sababu ɲuman ye Russie kɛlɛkɛcɛ dɔw de n'a bɛ f'u ma ko Africa Corps k'u bɛ lakana sabati sanfɛla fɛ ni o ye espace aérien ye dɔw fana b'a sabati dugumala fɛ ni o ye aéroterrestre ye k'o bɛɛ lajɛlen baara bɛ ka sabati ni cakɛda kofɔlen fɛ ni o ye Africa Corps ye ka fana jamana yɛrɛ ka cɛdenw kan u bɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa citernes kɔni ka se ka donni ka na Mali jamana kɔnɔna na ko waati mun na i b'a ye k'a fɔ Mali ni Faransi jamana kɔni bɛ gɛlɛyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sira caman fɛ kabi san 2022 waatiw la ni Mali jamana kɔni ye k'an bɛɛ boloda Faransi ambassade kɔrɔ ye Mali jamana kɔnɔna na ko kabi o waatiw la fo bi Mali ni Faransi tɛ dakun duman na nka k'i b'a ye k'a fɔ o waati kelen ninnu fana na min bɛ tali kɛ Russie jamana na olu kɔni y'a laɲini ka Mali jamana dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana sabatili la Mali jamana kɔnɔna na nin ye fasiri ye ka bɔ indépendant kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Musa Sayon Kamara ale de ye kalimukala su dabaji la ka se ka nɔbila in kɛ hali bi an bɛ to indépendant kɔnɔna na kunnafoniko nasiraw fɛ min bɛ tali kɛ Mohamed Yusuf Bacili ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Aras Bac fo ka taa se Urukiyatu Dunbuya ma ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Rose la vie chère ma sɔgɔmada in na olu kɔni bɛ kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ ko kura kɛrɛnkɛrɛnnenya la chambre d'accusation de la cour d'appel de Bamako u bɛ o ɲɛkɔrɔ ko k'a yira k'a fɔ maaw la ni maa fila bɛɛ lajɛlen kɔni tun minɛna mars kalo tile 13 tɛmɛnen san 2023 u kɔni tun minɛna k'u don bɛrɛ la ka bɔ o waati min bɛ tali kɛ CDR ale kuma lasela la ni o ye Mohamed Yusuf Bacili Aras Bac fo ka taa se Urukiyatu Dunbuya ma ni ale tun bɛ jaw carin bɔlɔlɔ siraw fɛ ni o ye mɔgɔ caman b'a dɔn Rose la vie chère la ko ka sanga ni bi tarata novembre kalo tile 25 san 2025 u na t'u jɔ kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ ko kura yaasa u ka waleya bɛ bolo min kan u ka se ka ɲɛfɔ u ye ko nin kɔni bɛna kɛ kiiri ye min ji bɛna ja kosɛbɛ barika da kan ko nin ye a san 2 ni dɔɔnin de ni ma kofɔlen ninnu u kɔni minɛlen don k'u don bɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye Aras Bac ani Rose Dunbuya la vie chère ye ko u kun minɛna kiiri tigilamaw fɛ k'u don bɛrɛ la ko ni maa fila ninnu a yira k'a fɔ k'u kɔni daw de ye falakɔnɔ bin tigɛ ka sanga ni ja dɔw kɔni ye minnu yera bɔlɔlɔ siraw kan kabi san 2023 waati ko o waati kelen de la fana u welela kiiri tigilamaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la procureur Idrissa Touré ni ale tun bɛ commune 4 ni o ye Bamakɔ sigida 4 o tribunal la ale kɔni de tun ye wele bila ni maa fila ma ɲininkaliw kɔfɛ u kun bilala mandat de dépôt la mandat de dépôt in kɔfɛ a kun yera k'a fɔ ko u ka avocat n'o y'u ka sɔrɔnalidonbaw ye olu kun ye wele kɛ ni o ye appel ye a kun yera k'a fɔ ko fiɲɛ bɔda bɛna d'u ma nka ka sanga ni kiiri latigɛ ko wɛrɛw ye a yirala k'a fɔ ko mandat de dépôt wɛrɛ kɔni o taara ka da u kan o mandat de dépôt ninnu de kabiri o de taara ka da u kan san 2023 waatiw la f'an bɛ don min na i n'a fɔ bi u kun ma taa kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ ko kura sɔgɔmada in na sa ni o ye tarata ye k'u kɔni makɔnɔnin don kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ u n'u ka sɔrɔnalidonbaw ni o ye avocat ye ko u ka kiiri mana kɛ bolo min kan u na taa fɛsɛfɛsɛ sɔgɔmada in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la chambre d'accusation de la cour d'appel de Bamako la an bɛ dugawu kɛ ni maa fila ninnu ye ala ka se ka fiɲɛ bɔda di u ma Dawuda Sangare ale ka nɔbila don an ye min bɔ indépendant kɔnɔ sɔgɔmada in na. Kunnafoniko nasiraw fɛ hali bi an bɛ Nouvelle Horizon ta
La Nouvelle Horizon ta i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ sanubɔ cakɛda Barrick Gold maw olu kɔni n'an ka jamana ɲɛmaw ni ye a san 2 bɔ ɲɔgɔn ko ye u bɛ ɲɔgɔn sama la ko nka a bɛ n'a fɔ ka bɛn kɛra kow la kunu a yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ ni sanubɔ cakɛda ba in na ni sanubɔ cakɛda 2 de b'a bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lulu ani Gungoto ni a bɛ f'u ma ko Barrick Gold maw olu kɔni n'an ka jamana ɲɛmaw kɔni tun bɛ ɲɔgɔn ye jijalenw na min kɛra sababu ye fo ka taa kɛ kiirikow ye min sen fɛ yɛrɛ Barrick Gold o cakɛda baara yɔrɔ maa 4 olu kɔni tun minɛna k'u don bɛrɛ la ni nin y'a kalo caman ye a bɛ n'a fɔ kunu novembre kalo tile 24 san 2025 n'o bɛnna tɛnɛ ma fɔ ka bɛn kɔni kɛra kow la barika da kan an ka jamana ministriw ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre de l'économie et des finances Aluseni Sanu fo ka taa se an ka Mali jugujukɔrɔ nafasɔrɔ siraw ministre ma professeur Amadou Keita o ni Barrick Gold maaw ka nɔnabila ni o ye Mamadou Samake ye olu kɔni jɛra k'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛnna min bɛna kɛ nafasɔrɔ sira ye ni kan 2 bɛɛ ma ko bolonɔ bila sɛbɛn in kɔni tɛgɛnɔ bila kɛra la ka bɛn ni kunun de hali n'o y'a sɔrɔ san 2 bɔ ɲɔgɔn o kɔni tɛmɛna ka sɔrɔ Barrick Gold maaw ni Mali gouvernement kɔni bɛ ɲɔgɔn sama la ni sanubɔ cakɛda in nɔfɛ a yirala k'a fɔ ko Barrick Gold maaw kɔni sɔnna Mali jamana ye fɛɛrɛ minnu bila sen kan dugujukɔrɔ nafasɔrɔ siraw olu bɔli la Barrick Gold sɔnna o fɛɛrɛ kuraw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la o fɛɛrɛ dɔ bɛ tali kɛ code minier kura la min taara san 2023 ko Barrick Gold maaw sɔnn'o ma barika da kan o code minier kura in k'o de bɛna kɛ sababu ye Mali jamana bolo a ka se ka nafa caman sɔrɔ a ka dugujukɔrɔ nafolow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o dɔ bɛ tali kɛ sanu lithium fo ka taa se dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira wɛrɛw ma ko Barrick Gold maaw kɔni sɔnna k'a fɔ k'u bɛ o engagement ninnu bɔ a sira fɛ a yira k'a fɔ ko nin waati laban ninnu fana na min bɛ tali kɛ Barrick Gold a maa 4 min tun minɛlen don an ka jamana ɲɛmaw fɛ ko olu kɔni na kanabila sɔrɔ nin bɛnkan sɛbɛn in kɔni tɛgɛnɔ bilalen kɔfɛ nin kɔni kɛra tari koba ye kunu kɛnɛ in kɔni a seriyara kosɛbɛ an ka jamana ɲɛma maa caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre fɛ min ka baara ɲɛsinen don dugujukɔrɔ nafasɔrɔ siraw ma professeur Amadou Keita ka fara ale ka Aluseni Sanu ale fana tun bɛ fo ka taa se Barrick Gold maaw yɛrɛ ka nɔnabila ma Mamadou Samake o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ ko tɛgɛnɔ bila min kɛlen filɛ nin ye nin sɛbɛn in na o b'a yira k'a fɔ ko bɛnkan sɔrɔla Barrick Gold maaw ani Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ o siratigɛw fɛ kiiriko min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sa ko danna sigi o kiiriko fana na u ka maa minnu minɛlen don olu kɔni na se ka kanabila sɔrɔ ko cakɛda kofɔlen in yɛrɛ fana na se ka taa a ka baaraw waliyali daminɛ Lulu ani Gungoto a sanubɔyɔrɔba kɔnɔna na u ka laɲiniw olu ka se ka sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ professeur Amadou Keita ni ale ye Mali dugujukɔrɔ nafolo olu ɲɛnabɔli ministre ye ale y'a yira k'a fɔ ko nin b'a yira k'a fɔ ko Mali jamana ali bi a bɛ cɛsiri la yaasa dugujukɔrɔ nafaw maliyɛndenw yɛrɛ ka se ka nafa caman sɔrɔ u ka dugujukɔrɔ nafolo olu la barika da kan ko Lulu ani Gungoto filɛ nin ye n'i y'a ta k'a lajɛ sanubɔ cakɛda ba don Mali jamana kɔnɔna na min bɛ se ka kɛ nafasɔrɔ siraba ye Mali ka sɔrɔ ko binankun kan ko code minier min fana taara Mali jamana fɛ ni o ye sanu bɔcogo a sariya sɛbɛnw ye ni a taara san 2023 ni o ye code minier 2023 ye ko ni ale sera ka labato Barrick Gold maaw fɛ Mali na nafa caman sɔrɔ a ka dugujukɔrɔ nafolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanuko ta nasira fɛ Mali jamana kɔnɔden caman fana na baara sɔrɔ sɔrɔko fana u na se ka yakubaya kɛrɛnkɛrɛnnenya la fasili kɔni an y'a bɔ indépendant kɔnɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ sɔgɔmada in na ka sanga ni u ka bugu bɔli ye hali bi an bɛ to Nouvelle Horizon in kɔnɔna na an bɛ taa Joyila mara la a yira k'a fɔ ko nin ye a tile damadama ye ni maire dɔ bɛ Joyila marabolo kɔnɔna na ale kɔni tun minɛna a n'a a ka bolimafɛnbolila ni o y'a ka chauffeur ye ko b'a yira k'a fɔ ko nin waati in na Joyila mara kɔni ale bɛ bagabaga caman kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamaji tigilamɔgɔw ka bagabaga a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ jeune maaw olu kɔni de ka muɲugumaɲaga walew cayalen don nin waati laban ninnu na Joyila mara o kɔnɔna na o siratigɛw fɛ a yira k'a fɔ ko tile 2 in kɔnɔna na u yira Joyila dugu dɔ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye Gegebugu ye Gegebugu filafila ni o ye o dugu in ye ko kabi araba novembre kalo tile 19 ka taa bila alamisa la novembre kalo tile 20 san 2025 k'u kɛlen don ka taa jakusa daga de sigi nin dugu kofɔlen maaw dala ko fɔ olu ka don alisilamɛya diinɛ na wa ko n'olu ma sɔn ka don alisilamɛya diinɛ la ko sefa wari miliyɔn 4 ko a laɲininen don ko olu k'o sara
ayiwa ni waati ninnu kɔnɔna min bɛ tali kɛ Bɛlɛko ale préfet la ale kɔni de damakasili sɛbɛn kɛ k'o ɲɛsin Joyila yɛrɛ a marabolo ɲɛmaa ma ni o ye gouverneur ye a ka se ka fɛɛrɛ bila sen kan kosɛbɛ yaasa nin ko in a ka se ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ko nin b'a yira maaw la k'a fɔ ko Banmanci tigilamaw ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la jeune maaw k'u tɛ Mali jamana kɔnɔ alisilamɛya diinɛ kɔni yakubayali la barika da kan ko alisilamɛya diinɛ ni warisara k'o ma ye jɛkulu si la ni jeune maaw tɛ ko a b'a yira k'a fɔ ko ninnu ye bandiw de nka kulu tɛ minnu bɛ fɛ ka alisilamɛya diinɛ kɔni yakubaya barika da kan ko u y'a yira k'a fɔ gegena fila o dugu kɔnɔ maaw la ko olu ka don alisilamɛya diinɛ na walima ko sefa wari miliyɔn 4 ko u ka o de sara ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ni maa ninnu kɔni ka sanga ni Bɛlɛko yɛrɛ ale sous-préfet ka laseli ye ni o ye lettre ye a ye min ci Joyila gouverneur ma a y'a yira k'a fɔ ko novembre kalo tile 19 tɛmɛnen araba don san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 19 waatiw la ko cɛ dɔw kɔni yera Gegedugu ale kɔnɔna gegena fila dugu kɔnɔna na ko kulu maramafɛntigiw kun don minnu kɔni nana k'u tilen ka taa dugutigi ka so k'u selen dugutigi ka so k'u y'a yira k'a fɔ dugutigi la k'u nalen don de yaasa dugutigi a n'a ka dugukɔnɔdenw ka fara ɲɔgɔn kan ka don alisilamɛya diinɛ na barisa ko n'i y'a ta k'a lajɛ gegena fila la ko ale ye dugu ye min bɛ jɛdugu fɛ u bɛ Joyila mara kɔnɔna na ko a dugukɔnɔden fanba o ye chrétien diinɛ olu b'o o de la ko ni maa ninnu kɔni y'a yira Banmanci tigilamaw k'u ka yɛlɛma ka don alisilamɛya diinɛ na walima ko u ka sefa wari miliyɔn 4 ko u ko o de sara ko nin waati ninnu kɔni na Bɛlɛko kɔni préfet ale kɔni ye nin damakasili sɛbɛn in kɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Joyila marabolo ɲɛmaa ma ni o ye madame Kulubali Mariam Kulubali ye ko a fana ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka kunnafoni kɔni layɛlɛ yaasa jamana ɲɛmaaw olu ka se ka fɛɛrɛ jɔnjɔn tigɛ joona min b'a to Bɛlɛko mara olu ka se ka lakana u ka se k'u ka alabato kɛ i n'a fɔ u b'a kɛ cogo min na kɔrɔlen barika da kan ko nin kɛra hami ni jɔrɔba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛdugu ale kɔni marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la gegena fila la ale kɔni dugukɔnɔmɔgɔw bɛ hami ni jɔrɔ la barika da kan ko Banmanci tigilamɔgɔw kɔni kɛlen don ka nin dagajugu in de sigi u da la k'u y'a yira k'a fɔ ko yan'u ka nali wɛrɛ cɛ ko n'u nana sɔrɔ maa minnu kɔni ma don silamɛya diinɛ na ko u ka miliyɔn 4 kɔni fara ɲɔgɔn kan n'o tɛ k'u na bɔnɛ banfilan o coro u kunna ko ka hakilina jiginna kɛ ko ka kɔni baara ninnu nin waleya ninnu ɲɛ ko a bɛ ye k'a fɔ novembre kalo tile 8 tɛmɛnen san 2025 kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bɛlɛko dugu ale yɛrɛmarakafo ɲɛmaa dɔ ni o ye maire ye o de kɔni tun minɛna Banmanci tigilamaw fɛ sɔgɔmada nɛgɛ ɲɛ 10 waatiw la o y'a sɔrɔ a bɛ ka taa sugujɔ de la ko dɔgɔkun kelen o kɔfɛ a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la juma novembre kalo tile 15 san 2025 ko maire kofɔlen ni a ka bolimafɛnbolila n'o ye chauffeur u kɔni bila la nka ko maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko bilakun kelen kɔni o ma se ka dɔn ni maa ninnu na barika da kan ko mobili kofɔlen maa 4 de tun b'a kɔnɔna na ko a maa 4 bɛɛ kanabila sɔrɔ nka ko min kɔni ye walawalali ye k'o ma kɛ ko in na nka ko maa dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko maire in kɔni k'a tun bɛ ka taa sugujɔ de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a tun bɛna taa baganw de san ko bagan wari de kɔni tun b'a kun ko maa t'a dɔn ni ka sɔrɔ Banmanci tigilamɔgɔw kɔni y'u bila ka sababuya kɛ u ye wari de minɛ u la wa ko maa ma se ka o dɔn nin waati ninnu kɔni na ko wele dalen don an ka jamana ɲɛmaaw ma u bɛ se ka taa dɛmɛ don cogo min na Joyila mara maaw ma yaasa Banmanci tigilamɔgɔw dagajugu ka se ka bɔ u da la Mamani Ture ale ka fasili don an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ka sanga n'u ka sɔgɔmada in n'a bɔli kunnafoni kuncɛla di an bɛ soir de Bamako an b'ale ta n'an ye soir de Bamako ta hali bi an bɛ to lakana ko kun kan an bɛ taa Luluni mara ale kɔnɔna na a yira k'a fɔ nin waati laban ninnu na lakanabaliya kɔni tun ɲɛna Luluni mara ale kɔnɔna na kosɛbɛ ni o bɛ Sikaso marabolo fɛ n'o kɔni kɛra sababu ye maa caman olu kɔni tun y'u sigiyɔrɔw bila nin waati laban ninnu na a yira k'a fɔ ko maa fanba kɔni olu kɔni tun bolila k'u kunda u kɛrɛfɛ duguw kɔni kan yaasa ka se ka kisi Banmanci tigilamɔgɔw olu ka Banmanci walew ma ko ka bɔ novembre kalo tile 11 ka taa bila tile 14 tɛmɛnen na a yira k'a fɔ ko jahadiba kɔni tun wulila Luluni mara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la donsow ani jeune o kɛlɛkɛcɛw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Banmanci tigilamɔgɔw ye ko waati a kɔni kɛra kɛlɛ jijali ye kosɛbɛ nka fiɲɛ bɔda sera ka sɔrɔ kow la ko sababuya kɛ an ka jamana finitigiw olu ye wulikajɔw sabati ka don Luluni mara kɔnɔna na ka se ka taa tasumakisɛ jigin Banmanci tigilamɔgɔw kan ko nin waati ninnu kɔnɔna basigi sabatira
maaw bɛ ka segin ka na kelen kelen u ka dugu la nka ko min ye jɔrɔna koba ye ni luloni mara maaw yɛrɛ jɔrɔlen do la o de y'u ka sɛnɛ ye barika da kan u bɛ taa kuma minnu na Bamanci tigilamɔgɔw kɔni tun ye tasuma bila u ka forow la k'a bila dɔw yɛrɛ siso la barika da kan maa dɔ ka ɲininkali bɛ yan nɔ a y'a yira k'a fɔ ko nin waati ninnu na olu kɔni ka sɛnɛkɛyɔrɔw ni o y'u ka forow ye ko tasuma kɔni donna a bɛɛ la olu t'a dɔn u bɛna sɛnɛ kɔni boloda cogo min na nin yɔrɔ ninnu na barika da kan ko olu kɔni sigilen do sɛnɛ de ka loloni mara kɔnɔna na olu ka baara bɛɛ bɛnnen do sɛnɛ ani bagan mara de ma u bɛ se ka dunkafa sabati u sigida kɔnɔna na fo ka taa se u ka marabolo ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ jamana sɔrɔ fana yakubaya barika da kan u ka dunkafa u ka sɛnɛfɛn ninnu bɛ doni ka bɔ Mali jamana kɔnɔ k'u kunda n'a ye Burkina Faso jamana kan fo ka taa se Côte d'Ivoire jamana ma nka ko nin waati ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jeune maaw ni o ye Bamanci kulu ye min kɔni ɲɛmaa ye Yad Agali ye k'olu kɔni kelen do ka bɔnɛ banfula kɔni caman ta k'a ɲɛsin loloni mara maaw ma o siratigɛ de fɛ u kɔni kelen do ka wele kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma ko hali n'o y'a sɔrɔ u kɔni sera ka Bamanci tigilamaaw daga bɔ u dala ka basigi sabati u ka dugu kɔnɔna na n'o ye loloni ye nka ko min kɔni laɲininen do olu bolo o de ye sɔrɔsiw dagayɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ni o ye kan ye o ka se ka jɔ loloni kɔnɔna na yaasa olu bɛ se ka hakilisigi sɔrɔ k'u ka sɛnɛ baaraw kɛ barika da kan ko hali an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa dɔw nana nka maa fanba u ma se ka segin ka na loloni barika da kan hali bi maaw hakili ma sigi k'a fɔ ko Bamanci tigilamaaw dagajugu bɔra u dala ko nka ko n'an ka jamana marabagaw n'olu kɔni sera ka kan o sɔrɔ k'o jɔ k'o di loloninkaw ma ko loloninkaw na se ka hakilina sigi sɔrɔ o waati de la ka se ka to u ka sɛnɛ baaraw kɛ yaasa u bɛ se k'u ka dunkafa sabati fo ka taa se Mali sɔrɔ yɛrɛ o yakubayali ma nin waati ninnu na nin kɔni ye fasiri ye min sɛbɛnna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yusuf Konate fɛ an sera ka min bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna na hali bi Soir de Bamako kɔnɔna na ka bɔ kunnafoni balan kɔnɔ lakanako binakun kan an bɛ taa Muruja mara la a yira k'a fɔ ko an ka jamana cɛdenw u ye sanfɛ susuli dɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Muruja mara kɔnɔna na ka bɛn ni alamisa tɛmɛnen ye novembre kalo tile 20 san 2025 ko susuli in kɔni kɛra dugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɛra kan dɔ kɛrɛfɛ ni o ni Muruja yɛrɛ dugu kɔnɔna cɛ bɛ taa kilo 34 bɔ ɲɔgɔn ko la ko susuli in kɔni kɛra sababu ye ka bɔnɛ banfula curu Bamanci tigilama caman kunna ani fana a kɛra sababu ye ka se k'u ka kɛlɛkɛminɛn caman o kɔni sɔrɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ waati dama dama bɔ Muruja mara kɔni Bamanci tigilamaw ni ale bɛ nara marabolo kɔnɔna na Bamanci tigilamaw ka munjugumanya ka walew kɔni a kun cayalen don ni yɔrɔ kofɔlen in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sɔrɔsiw dagayɔrɔ min bɛ Muruja mara kɔnɔna na ni o ye kan ye ko a yirala k'a fɔ san 2024 waatiw la Bamanci tigilamaw kɔni minnu kun armelen don kosɛbɛ olu tagara tasuma wuliba dɔ kɛ kan kɔnɔna na Muruja mara la o kɛra san 2024 waatiw la o kɔfɛ fana attaque misɛnnin caman ko kɔni tun bɛ kɛ Bamanci tigilamaaw fɛ Muruja mara kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ jeune maaw ye barika da kan ko waati laban ninnu na jeune maaw kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ ko bingani wale minnu bɛ kɛ Muruja mara kɔnɔna na ko olu ka waleya don ko n'i y'a ta k'a lajɛ kabiri septembre kalo tile 18 ka n'a bila tile 19 san 2025 an ka cɛdenw fana ye wulikajɔ sabati nin yɔrɔ kofɔlen in na ka se ka sanfɛ susuliw boloda o sanfɛ susuli ninnu kɔni kɛra sababu ye ka taa bɔ Bamanci tigilamaaw kɔni dagayɔrɔ dɔw kan ani fana u bɛ u ka maramafɛnw dilan yɔrɔ minnu na ka taa bɔ o yɔrɔw kan fo ka taa se u ka maramafɛn dɔw dogolen don wo minnu kɔnɔna na an ka cɛdenw bɔra olu kan o de jaabi ɲuman kɛra novembre kalo tile 20 tɛmɛnen susuli ye ni o kɛra sanfɛ min kɛra sababu ye ka se ka Bamanci tigilama caman kɔni bɔnɛ a nin na ani fana k'u ka minɛn caman kɔni sɔrɔ an ka kɛlɛkɛcɛw olu fɛ Laya Jara ni ale ka fasiri an ye min bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Soir de Bamako kɔnɔ ka sanga n'u ka sɔgɔmada in n'a bɔli o de fana bɛ kɛ sababu ye ka bi kunnafoni balan ale datugu hakili la kanubagaw mana kɛ jabaranin kɔrɔ nin sanga in kɔnɔna na aw ye faamuya dɔɔni sɔrɔ bi kunnafoni ko tasira la nka ni maa minnu bɛ fɛ hali bi u ka faamuya ka se ka bonya kunnafoni ninnu kan n'aw ye nin fasiri kofɔlen ninnu sɔrɔ ka se ka u kalan aw na se ka faamuya wɛrɛ sɔrɔ ka fara anw ka ɲɛfɔli ninnu kan o b'a to Tezara 2e an bɛ taa o min ka sɔrɔ ka na an ka babu kɛrɛnkɛrɛnnen dayɛlɛ sɔgɔmada in na. Amona e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka te jumɛn ani
Mbo kuno dima. Te Zara. Mon père, on peut pas quoi que les Nazaré. Ni à kuma bay. Et il doit surprise qui il doit. Ah bien. Mangani. Sisan kɔni ye te ko ta. Te Zara. Te o ka te de. A bi san bi saba bɔ. Ni te wɛrɛ bɛ nin den. N y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ. Wa ne b'a infuser de min han. Mɛ min bɛ yen i hakili to a la. A bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye. Tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ. Jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye. Ma kelen ka danga mɛna diɲɛ Ala. Farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye. Ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye. Ala Ayiwa nin kun ye Tezara deuxième ye an bɔra k'ale de min sisan nɔ k'a fɔ aw ɲɛna Tezara ale tɛ Nouveau Soleil maaw ale kelen t'u ka produit caman de bɛ u bolo minnu fana ka ɲi i n'a fɔ Tezara ka ɲi cogoya min na o dɔ bɛ tali kɛ TNS la TNS n'i ma Tezara sɔrɔ n'i y'ale sɔrɔ i n'a fɔ an bɛ deli k'a fɔ aw ye cogo min na i nimisi bɛ wasa teko la o kɔfɛ mayonnaise Zara b'u bolo corned beef Zara b'u bolo lɔgɔti Zara b'u bolo fo ka taa se nɔnɔmugu Zara ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Nouveau Soleil mɔgɔw bolo an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin u yɛrɛ ma sɔgɔmada in na o b'a to an bɛ don an ka bi babu ale kɔnɔna na i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na ji min fiɲɛ ni an tun b'ale an ka du kɔnɔnaw na fɔlɔ an tun b'a ye hali kariw kɔnɔna na barika da kan mɔgɔ caman olu tun b'a sigi u ka bulondaw la ni maaw bɛ tɛmɛ u b'u min a la a nafa bɛ se bɛɛ lajɛlen ma nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi an b'a fɔ ko a banna pewu dɛ nka nin waati ninnu na i bɛ fama ka ji min fiɲɛ in du kɔnɔnaw la n'i donna du kɔnɔnaw la i bɛ ji sachet in de sɔrɔ bɛɛ lajɛlen fɛ yen o de bɛ taga di mɔgɔw ma k'u bisimila yala ji fiɲɛ in kɔni a dabilali an ka du kɔnɔnaw la est-ce que nafa dɔ b'a la ka se an ma wa ni nafa b'a la an bɛ fɛ k'an da don o la ni gɛlɛya minnu fana sɔrɔla la ji min fiɲɛ in dabilali an ka du kɔnɔnaw na est-ce que n'a kɛra gɛlɛya fana ye ka ɲɛsin an ka mara kɛcogow ma ni o gɛlɛya fana b'a la an bɛ fɛ kanubagaw ka weleli kɛ k'o fana walawala an ye o siratigɛ fɛ nɛgɛjuru sira kɔni ale labilala ni o ye 93 91 68 92 bamanankan na ni o ye 93 91 61 68 ani 92 n'aw ye weleli kɛ o nɛgɛjuru sira kofɔlen in na aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa aw ka se ka hakilinata di an ka bi babu kan ni o de ye fiɲɛko ye an y'a ye k'a fɔ nin waati ninnu na ni donna an ka du kɔnɔnaw la i tɛ fiɲɛ sɔrɔ yen ka caya nka maa caman kɔni y'a kɛ ko maaw bɛ parce que n'i ye fiɲɛ sigi jifilen de kɔni na biri a kan ni jifilen birila a kan ni maa min nana sɔgɔma ji na soli o jifilen in de la ka di o tigi ma maa min mana na tilegan fɛ ji bɛ soli o jifilen kelen in de la ka di o tigi ma maa min fana mana na wula fɛ ji na soli o jifilen kelen in de la ka di o tigila maa kelen ma an ye da sumunsumuninw kɛ maa caman y'a yira an na k'a fɔ ko fiɲɛw kɔni sigibaliya an ka du kɔnɔnaw la k'a taara sanuya bolow de ma barika da kan ko maaw farila kɛ tɛ kelen ye ni i ye ji soli jifilen na ka di maa caman ma jifilen kelen na ko a bɛ se ka kɛ bana sɔrɔ sira ye ka ɲɛsin maaw ma dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko nin waati ninnu na fiɲɛw kɔni dabilali an ka du kɔnɔnaw la ko a kɛra kɔlɔlɔ caman ye an ka mara kɛcogo ma an kɔni bɛ kanubagaw bolo nɛgɛjuru sira dayɛlɛlen don ni minnu bɛ fɛ ka don k'u hakilinata di an ka babu kɔnɔna na i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na 93 91 68 92 ni minnu ye weleli kɛ o la an n'u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka se k'u hakilinata di jɛmukan ale kɔnɔna na i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ja la cogo min na ayiwa ko dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la allo allo an ni sɔgɔma ne fa kori baasi t'i la i bɛ seri fila tele jabaranin sanfɛ i bɛ hakɛ to k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye Seru i bɛ k'an wele ka bɔ min Tɛngɛrɛni Kangaba o ye maninkaw ye Seru kori baasi tɛ Kangabakaw la ayiwa i bɛ se fila tele jabaranin sanfɛ an bɛ fɛ k'i hakilinata di an ka babu kan babu min b'an bolo sɔgɔmada in na o de ye ji min fiɲɛ ye i tun bɛ ji min fiɲɛ ye an ka du kɔnɔnaw la fɔlɔ mɔgɔw bɛ ji soli kun min a la nka duguba kɔnɔna na yan bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ji min fiɲɛ in bɛ ɲini ka tunu an ka du kɔnɔnaw la yɔrɔ e bolo ji min fiɲɛ in tununi a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye an ma wa kɔlɔlɔba
inshallah aywa mana sa se ni adlairo amuda awo anto do o ko kurai mana sa se o ko kurai mana sa se ni fana ko fla aywa ya fla ko saba aha les fla na jima utiliser jima ma mi doere la les saba to ko kele ni jima ko daere aha abe aywa jimi ni bamanango jiki ko laere ma awo an jike do na sanya lendo abi sankenen ke ka so abi so ma sama aywa o famna donc na apodete aywa na mbala fana anga neme mala o dakada na ka fo amba ndabla de aywa o jarani ami fo yelilla ala ka kile here danima ali bi ametemeni babu ye hakila kanga baka olu koni foli no kene konnana nsanga en konnana aye kuma min fo anya e ka fo nafa bala o ba yira ka fo anga siga anga jifinya mahali bi ore nafa ka bu ambela jilima o albi ama afo nyana ndega jurustra kon daile lino ni munu be feka weleli ke ku seno allo ko dabe ndega jurustra la nega ale janfa doni ali bi ndega jurustra be no 93 91 68 92 Allô? Allô? Anne Soroma? Allô? Oui, allô, Anne Soroma ne ba somo. Ame afo weleli kala o yenu weleli ka o be hageto ka tele son jigin ko sebe walma ku ma botele la pour que anu ka se ka nyogon soro ka soro diguma do ne ga juru sira la. Ali bi ame fiyan ko de kibaru kan. Allô? Allô? Nega juru sira maso abe famu kan bago tresele no allo an sogoma toro sene fa ko bashiti la basitana ibe ba wele ka bo mi to dina jam duma ne baba keta ka wasiri bala oh tribala aywa baba to ko en kay nga jamu ne mai aywa keta ibisimila ambela kuma fiene kan soko madaina awo lada ma bi dikono ko awo do la bi dikono ko dintani de bi de gam yana ne de abin dikono na ko awo oh me ti janga bi mo ya ko de ni ti ne ne ni ti ne ko ni ti ga ko ni na ta ga ni na ya na ko awo wala ko ni da hakila ni mai ka ni ko ni de de ga mo de na da de ga adda bi ti ne kele na ko o ka de da ti ne na ko ko sebe oh me gidan da dina andi ni ko awo andi ni ko ni ne hakila ni mai ka di awo wala o de ni na la sona la ni fam na baba iketa wala merci ami fo wele la ka kile here aywa ka baba keta fo ni wakati na ka keta la ka be fo masaru ko keta ni kuyate ko banche aywa masaru me ka okono ali bi ami fien babule la aywa ko mo were be am sogoma nega jusra ale janfa doni aywa bela jile meki ka hagil nata di baba keta ira sisano ko fien mana sigi dugono demsenu be jifle munta kumi ala ka be demsenu tindo nyona barka daka ni ya jatimne ma chama fana fien sigi dabla ka asababu yake ko demsenu be anogo ko jugu ma chama fana ka hakinna o di kama allo am sogoma no fa somo ibe ka wele ka bomi to dum dam duma Mamadou Togola ibe ka wele ka bo yoro jume bawo kalabanguru aywa ame kalabanguru ga bela jelen fo Mamadou Togola ibisimla nga baro konna na ame ka kuma fiene ka ibse ka akin na jume nda ma fien kan bi bo nga farafna da ni hukumu konna na awo fien fle na fa bele de bala aywa wala fa bele fle ba e bola ka fien di dala ka position ni ke tando awo iba e bela jele tene de na di na la iba e video fana du na la ka tele ko sebe abi to ake so mi anga da ni hukumu konna na adama de ko ni de ko na kutuba ay che eba e nyane
sama ne ku sugu do kama ba abana gele ne ma ya ka yo ci finya ma ala ya de ga sawe ka sanga ka bu ole toroma aywa ibai o yi tangana de fole ka sawe ya ke ambe dina dakile de bora dakile de ci ta ju ci la aywa finya ne fa polo bi aho ibai ala kira le suratu wa salama ni yere ale ka baro ta galaje ale yɛrɛ ka kuma fanba o de sabali ani bɛn de kosɛbɛ bon i b'a ye fiɲɛ hukumu kɔnɔna na ale bɛ bɔ alakira ka kuma yɛrɛ de ye fiɲɛ siri da la a bɛ bɔ n'o de ayiwa o de la nafa belebele de b'a la kosɛbɛ a dabilali ye kɔlɔlɔ de ye an ka du caman kɔnɔna na bi na ayiwa i b'a ye bɛɛ ka fiɲɛ min ka so kɔnɔna na i b'a ye hali den dɔw yɛrɛ bɛ yen min den min ye sisan o da ka taara a ka di fiɲɛ na bon yɔrɔ o bɛɛ bɛna ni bɛnbaliyaw de du kɔnɔna na o b'a ye fiɲɛ dabilali kɔlɔlɔ caman de b'a la ayiwa a faamuna i togo la awɔ diyara n ye togo la i ka hakilina faamuna an bɛ kalabankɔrɔkaw bɛɛ lajɛlen fo ka mamadu togola yɛrɛ fo kosɛbɛ weleli la a ye hakilina min fɔ hakilina ɲuman don hakili la maa minnu mana kɛ jabaranin kɔrɔ nin sanga in kɔnɔna na an bɛna segin an kɔ ka hakilina ninnu ta ka baara kɛ ni u ye hali bi an bɛ fiɲɛko binankun de ka fiɲɛw dabila la an ka du kɔnɔnaw la yala a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye an yɛrɛ ka diɲɛnatigɛ taabolo la wa an bɛ fɛ maaw ka weleli kɛ u ka hakilinataw di o de la barisa ka da kan maa kelen hakili kelen maa fila hakili fila n'an ye ɲɔgɔn bilasira an b'a dɔn k'a fɔ taabolo ɲumanw olu bɛ se ka sabati ko kura allo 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 ale ka nɛgɛjuru sira y'a janfa k'a fɔ kanubagaw ye nɛgɛjuru sira dayɛlɛlen don waati tɔ man jan kosɛbɛ nka hali bi an bɛ maa dama dama ta olu ka se k'u hakilina fɔ yaasa an ka se ka bɔ jɛmukan kɔnɔna na 93 allo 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 ani sɔgɔma hɛrɛ kori baasi tɛ yen tɔɔrɔ tɛ i tɔgɔ duman jamu duman i bɛ k'an wele ka bɔ min Adama Kulubali Yirimajɔ Adama Kulubali Yirimajɔ awɔ ayiwa ka Yirimajɔ ka bɛɛ fo nin sanga in kɔnɔna na i Kulubali i bisimila o diyara n ye nse ne ka émission lamɛn tuma bɛɛ vraiment émission ka di ayiwa o diyara n ye a b'a ɲɛnajɛ kosɛbɛ an bɛ kunnafoni caman sɔrɔ o diyara n ye yɛrɛ i bɛ min ka bi n'o ye fiɲɛko ye awɔ fiɲɛ kɔni ye bamanan laadakɔrɔba de ye kosɛbɛ laada min don fana a bɛ mɔgɔw de fara ɲɔgɔn kan o ye tiɲɛ i m'a ye ni muso sutura cogo o cogo awɔ furumuso n'a cɛ kɛlɛ la n'a bɔra ka so tant que fiɲɛ ma bɔ furu ma sa ayiwa o ye tiɲɛ ye mais muso y'a ka fiɲɛ ta k'a ci ka bɔ awɔ ou bien cɛ muso ka fiɲɛ ta k'a ci ka bɔ ko bɔ ka sɔrɔ o ye furu de talen ye ni ala na fiɲɛ ye sigilen san 3 kɛ tant que muso b'a kunfɛ a bɛ tila ka segin ka na n'ala sɔnna o ka ɲi an ka mɔgɔkɔrɔbaw kuma a bɛ mɔgɔw tin don ɲɔgɔn na awɔ denmisɛnninw b'a min awɔ mɔgɔkɔrɔbaw fana bɛ ɲa na o ye tiɲɛ ye mais a nana ko bɛɛ dabila ko saniya a ma nɔgɔ saniya ne filɛ k'an mago sa ayiwa den mɔgɔ tɛ fa la bilen fa mɔgɔ tɛ den na bilen cɛ mɔgɔ tɛ muso la muso mɔgɔ tɛ cɛ la ayiwa mɔgɔ n'a tɛ jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ a kanu tɛ don ɲɔgɔn na ahɔ sinon hali an bɛ ka woromɛji min sigi nin ye ko woromɛji n'i y'a sigi sani ka taa dugu jɛ i b'a ye a kɔrɔla bilenna boo ayiwa bon cɛ ka fɔ la an bɛ ji sase minnu san awɔ tile 3 kɛ dɔrɔn i b'a ye buruburu bɛ k'a la kosɛbɛ buruburu bɛ k'a dɔw la i bɛ ji fiɲɛ sigi i ka so kɔnɔ i bɛ tile 4 tile 5 kɛ awɔ tant que a bɛ min buruburu tɛ sigi a kɔnɔ ayiwa o faamuna ni muso ka ji kelen ka tile 4 kɛ n'a ma min i bɛ taa sɔrɔ muso in ka jugu de o faamuna mɔgɔ ka ɲi yɛrɛ ko mɔgɔ i ka fiɲɛ i propulé don ji tɛ ban i ka fiɲɛ kɔnɔ kuma bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ a bannen don ayiwa an ka segin an ka ko dɔw ma pour que an ka k'an yɛrɛ ye n'ala sɔnna o diyara n ye awa laɲini faamuna i Kulubali weleli diyara n ye ala k'an to ɲɔgɔn ye a diyara n ye ala ka hɛrɛ k'an ye amina yarabi ami wasalim ani baraji hakili la waati tɔ tɛ bɛrɛ ye an b'a ɲini technicien fɛ ni waati tɔ bɛ yen an bɛ mɔgɔ dama dama ta ni waati sera fana an bɛ nɛgɛjuru sira jɔ o yɔrɔ la babu in b'a dɔn k'a fɔ a nafa ka bon kosɛbɛ a ka di kanubagaw ye bari ka d'a kan ni waati allo walekum sala somɔgɔw kɔri baasi tɛ yen i bɛ k'an wele ka bɔ min i tɔgɔ duman jamu duman
an balaka dɔ donna sisan kɔni kɛnɛ ɲɛra parce que babu in yɛrɛ an balakaw ka don ka kuma o nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ne ba i bisimila an bɛ ka kuma fiɲɛ de kan i ka hakilina ye jumɛn y'a la ne yɛrɛ kɔni ye numu ye ne ye Sadiatu Fane an yɛrɛ ka baara dabila ye awɔ nafa bɛ fiɲɛ na ni muso furula ko fiɲɛ de bɛ bila kun awɔ balimamuso bɛna sigi a ka so kɔnɔ kosɛbɛ o ye nafa yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ dɔ ye awɔ mais ko bɛɛ bilala kɔfɛ ko tubabuya dɛ diinɛ dɛ sigisalati ka cayara a ma nɔgɔ n'a ma jate dɔw minɛ kow cayara dɛ ayiwa ni mɔgɔ taara baro de fɛ i b'i ka fiɲɛ jisumalen min seni ka d'a ma awɔ o bɛna ni bana cogo di dun kosɛbɛ fɔlɔ-fɔlɔ kow fɔra olu ma bana tigɛ o waati olu ka sigi jɛra n'an da ye awɔ ma sabatɛ ka sɔgɔmada kan awɔ an yɛrɛ ka kɛta cayara kojugu a ma nɔgɔ a bɛɛ lajɛlen y'a mɛn i ni baraji numumuso an b'i fo kosɛbɛ k'a fɔ ko aw ni baara an bɛ fiɲɛ ninnu sɔrɔ ka sanga ni aw ka cɛsiri n'a ka wulikajɔw de an b'aw fo k'aw barikada k'a fɔ ko Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la aw ye ladilikan minnu di n b'a dɔn k'a fɔ ko da kunnandi o de bɛ se tulo kunnandi ma an b'a dɔn k'a fɔ kanubagaw bɛna ladilikan ninnu ta an bɛ segin an kɔ ka baara kɛ ni u ye allo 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 an ni sɔgɔma ne fa kɔri baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min Yusuf Sanogo Farakala Karana allo Farakala Yusuf i bisimila kɔri baasi tɛ yen allo allo nɛgɛjuru sira bɛ ka u janfa dɔɔni an b'u fo weleli kɔni na k'a fɔ kanu ma nɔgɔlen dɔ kanu de ye nin ye an b'u fo waati kɔni sera kosɛbɛ kosɛbɛ hakili la nɛgɛjuru sira an bɛna ale datugu ni yɔrɔ in na barika da ka waati sera kosɛbɛ waati la baara don baro ni babu ninnu nafa ka bon don n'a nataw la an bɛna sigi ni babu ninnu kan ka to ka nɛgɛjuru sira labila min mana kɛ jamana kɔnɔdenw bolo ladilikan na ani u ka hakilina ɲumanw u ka se ka olu lase yaasa kanubaga minnu mana kɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n'u bɛ jɛmukan in ɲɛmada u fana ka se ka faamuya sɔrɔ jamana kɔnɔdenw ka hakilinata la n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman ye fiɲɛ nafa fɔ barika da kan an b'a ye k'a fɔ bi musomisɛnnin caman na an furula an bɛ taga an furuyɔrɔw la bien sûr fiɲɛ bɛ bila an kun ka taga fiɲɛ bɛ sigi fana nka ni o tile filanin bɔra la an caman tɛ fiɲɛ utiliser tuguni dɛ an b'a fɔ k'a fɔ ko jɛlenya tɛ ko parce que ni mɔgɔw nana ka jifilen kelen in kɛ ka ji d'u ma an b'a bila an kunna k'a fɔ ko propriété t'a la o siratigɛ de fɛ sisan musomisɛnnin caman fiɲɛ tɛ utiliser la an ka du kɔnɔ tugun ji sachet de kɔni bɛ yen nɔ ni kanubagaw nana ka se k'o ta k'o di mɔgɔw ma folikɛlaw mana na ji sachet in de bɛ kɛ k'u bisimila n b'a dɔn k'a fɔ aw mana kɛ jabaranin kɔrɔ sisan aw ni ne an bɛɛ lajɛlen ye faamuya sɔrɔ an ka kanubagaw ka weleli an'u ka kumakanw na an bɛna ta ka baara fana kɛ n'a ye yaasa an ka sigi an ka kɔrɔlenw ma o dɔw la sigi bɛ ja kosɛbɛ o b'a to foli kɛrɛnkɛrɛnnen an b'o ɲɛsin kanubagaw ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn fɛn kun sigilen don nin sanga in kɔrɔ ka se ka jɛmukan in ɲɛmada minnu ye weleli kɛ an b'u fo kosɛbɛ k'a fɔ kanu ma nɔgɔlen dɔ Ala ka an n'u sara kanu na don n'a nataw la an na to ka nɛgɛjuru sira labila kanubagaw fana ka se ka don k'u hakilinata fɔ an ka don babuw kan o siratigɛ fɛ an ni maa minnu ye baara kɛ sɔgɔmada in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mohamed Keita an b'a fo kosɛbɛ an bɛ taga régie la min ye Dawuda Kone an b'a fana fo k'an ka télé ɲɛmaayaso maa bɛɛ lajɛlen fo sanfɛ fo duguma ka bɛɛ fo i tɔgɔ ni jamu na k'a fɔ ni ne bɛ dansigi kɛ bi jɛmukan na ni Ala ma basigɛ n'a ye sini yira an na aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen na aw k'an bɛn Ala ka tile hɛrɛ caya. Amona ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la Afrique bɛɛ nin ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise kilo nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye teko ja te zara tew ka te de ye
a bɛ san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye cɛw ka te yen sonsan bɔlen bɛ fali fɛ a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye ala tezara